aw kana sɔn nafigi den si ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que a bɛɛ min ye dɔ de aw kan'u lamɛn dɛ an b'i fɔ Asimi i y'a fɔ i y'a kɛ anw ye Kayiga de an ka terrain wulila Ismail Samake an t'u kɔ kaw an tɛ Asimi ka tasa couleur dɔn an tɛ Sogɛli ka tasa couleur dɔn kaburu yɛlɛla fanga la ne ma s'u ma n tɛ s'u ma fana mais min ye min ye o y'o ye Ismail Samake b'a ka sɛ feere la c'est un jeune diplômé mais a ye sɛ feere ka naamiya dabila ani n'a bɛlɛya ani tɔgɔdiya ko ou bien ka t'i sigi video kɔfɛ dɔrɔn ka dɔw neni wari ka d'i ma u bɛ balo cogo min ne b'a dɔn jɛgɛjala ni jɛgɛbuti hali sogo tɛ kɛ dɔw ka na la ne bɛ n sigi Modibo Kulibali ka da de la sɔrɔdasi muso dɔw bɛ na u bɛ sogo de san 40 50 ne ko ni nin kɛra na yɛrɛ la hali ka taa brochette san k'a bɛ na diya de o wagati kelen na dɔw bɛ saga kunturu ni misi kunturu faga ka bila frigo kɔnɔ ani jɛgɛ ni jɛgɛ barakɔrɔla yew ye jamana la o jamana halakilen de don kɛlɛ ka kan ka kɛ bi a kan ka kɛ sɔrɔdasiw de ye o tenitigiw jɛgɛjalan jɛgɛbuti ou bien ka taa manɔgɔ jalen san k'o kala aw bɛ kan ka balo olu bɛ sa aw bɛ kan ka balo sugu kan aw bɛ kan ka balo jamana nafolo kan a kan ka di minnu ma Asimi n'i bɔra fanga in na n'i ye fanga in bila ka sɔrɔ i b'i seko la dɛ i ma fɛn bɛɛ ka sɔrɔdasiw ye ni ne bɛ ɲɔgɔn na fini ni fini ka fɔ ka bɔgɔ don tulo la parce que e de bɛ se k'a kɛ bi i ye caman kɛ dɛ mais dɔw fara ka harimi ni Asimi tɛ sisan b'a sɔrɔ ni gouvernement ye sisan b'a sɔrɔ maliyɛnw murutilen don malilɛ an bɛ fɔ ma malilɛ 40 malilɛ ne t'a mɛn n ye dɔ san mɔdenw ye 40 croissant tun ye 120 farala kan Sogɛl a tɔgɔ mon ami Suala n b'i fo Makasa an bɛ dugawu de kɛ an kana maloya IBK ye a n'a ka gouvernement wallahi Buba fana i ka foli bɛ yan an bɛ maloya an bɛ jɔrɔ u kana n'a fɔ an ye bon aw y'a kɛ a filɛ Bun Samake n b'i fo CDR chef de protocole k'an ba fɔ du kɔnɔ Basitu Samake fɔlɔ an y'a ye Buwa ka tile la hali ni Buwa tun man ɲɛ a ka kɛ a kana ɲɛ yɛrɛ an y'a kɛlɛ hali ni Buwa ka gouvernement nana ne b'a kɛlɛ tugun mais Ismail Samake fɔlɔ la ni fɛnw tun gɛlɛyara Nanpe tun bɛ mɔgɔw wele Nanpe ka commerçant ministre de tun don ministre commerce ka mɔgɔw wele exonération a ye minɛn jigin u b'a jigin mais kabiri Sogɛli n'a ka gouvernement nana a bɛ yɛlɛla de ko embargo taara mais o bɛɛ la a bɛ yɛlɛla ni kumana k'i kana fɔ Sogɛli n ko tuma Sogɛli ye Ala de ye ni fɛn tɛ fɔ a ye ni fɛn tɛ fɔ a bɛ taa ka bɔ yen an m'a fɔ a ka bɔ fanga la dɛ mais ni fɛn man ɲɛ an b'o fɔ piyan an y'aw dɛmɛ embargo tun bɛ sen na sisan embargo banna a bɛ cogo di dɔ bɔra malo la wa ne y'a ye Modibo Jara ka temps na an y'a ye a ye dɔ bɔ malo la ka dɔ bɔ sukaro la ka dɔ bɔ nɔnɔmugu la o fana tun ye transition de ye aw nana kabila aw nana a bɛ kan ka yɛlɛ dɔrɔn foyi ma jigin don o don reçoili ba primature la a ye bɛɛ reçoit bɛɛ lajigi ta bɛɛ hali marabaa tɛ ka feere la a b'u reçoit don o don kuma tele la don o don an ye Mali danbe segin an ma an y'a don ta an y'a bɔ ta an far'o la sa o an ko de kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na solution ye mun ye gouvernement maaw b'a fɔ ko n ka dɔ fɔ Asimi n bɛ mun fɔ Asimi ye kɛlɛ de kɛ yan olu nana de k'a parachever n k'an de ye kɛlɛ in kɛ an bɛ taa baga Asimi na Asimi ye mun de kɛ an tɛ baga Asimi ma dɛ an bɛ baga M5 mɔgɔ minnu bɛ gouvernement na Sogɛli n'a ka mɔgɔw an bɛ baga olu de ma an bɛ taa baga Asimi bɛ kan ka seko kɛ ale ma dɔ b'a ka wari la aw ye mun kɛ an bɛ to continuer la dɔrɔn ka fɔ embargo an b'aw kɔ kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na an tɛ se ka foyi san tugun hali n'i ye ɲɛ i b'a dɔn nin ye nkalon de ye o bɛɛ la kan ka tugu o bɛɛ la n'i kumana k'u b'i nɛni
o bela ni bela babo ke pase don juwe ki te sokal be ni te kabako de ya kabara nana ya mu kele ngara ni ka soro kuma inte primature ko dungu du mari so ayaw bere so ay sia bere so akan no ka soro ye fembo am fana talawo ni mama fo jamana ina commerçant de be fu wallahi kabara ka kuna kana gunia min joro be na ibado ka fama ko ho salu kele bilino fura haranga sa ka boabi ni foi mayela sukaro be yele bi sukaro ne asa ke meni bisaba wallahi tallahi wallahi bitinna nyere tan faraba male tan faraba nyo sanyo wa wulunla yoro do la wasi malo boro ti se kasa fini ti se kasa oh munde be sa anga to no be to akanya kamo suteni awa hera na tolo ma yoro era kan na hari akili be soni ma présent ni be tien ka me fie o toy ma minu baina o be tlaka ki fe ni be tien kan dai ibe nini ni na kirama nini ya sallallahu alaihi wasallam wala ka officinu da la doro ka alimenter mau ni ma fora doro mau be na doro wini mama ko saba jamana ina bi ye kalonti wallahi mama ko saba ye kalonti ambe ampefu obiji Niger directeur ko kera ya buaka gouvernement abe an peuple na ka maula sigi do be boala mais an ta be yela la doroni mc mo yo kuma la sisa do ye maun negen kana bo ane mabu no fere parce ne de mc la maga saki fo ki barkada ni tu sera so la dro bula te ma so le ne da so taene ya atatini yu hari asimi re tatini bula kaya yere di ni min nyena ka yimba fo ni mi ma yimba fo bien segenenu ça va pas dunguro kuma primature la dunguro mo ko de be reso na ma Guinée o reso Burkina pe o siabe dungudu kabra una na ma na we fembalo aye munege Preza kabru nana ya me ko yedobu sarala ou be o ya kwara mo ko ya me ya donc on be continuer ka s'intéresser autake Preza ngana joro we ni réseau ba ne mo ko tula ne ti réseau kan ay fem be ko je m'en fous de ça Hasimi tatene sogal tatene gouvernement ma fana tatene ne bi ambe asimi fou ka barkara kaya min fo kunu ka kera an tun tɛ dala yɛrɛ an ka balo kɔnɔ k'an bɛ terrain a bɛ siffler ka taa Kayi ale de y'a layidu ta syndicat mɔgɔw ye yawo ninnu i ye cɛkɔrɔba dɔ a bɛ kasi la terrain tɛmɛnen ye tuma min gouvernement maaw dɔ wulila k'u ye gare bɛɛ dilan IBK de ye gare dilan IBK de ye gare bɛɛ dilan ka tila k'a peinturer o fana tiɲɛ ka fɔ yan'a ka bin o don Ibrahima Ly de be ministre des transports ya ne b'o kalan jamana di ko en de ko kunu jamana in woni kiye ɲuman kɛ a bɛ fɔ o bɛ dogo de min ko bɛɛ zero jamana bɛ o tɛ taa ɲɛ Hasimi Ala ka barika don i la i ka continuer ka taa n'a ye mandiya fɛn fɛn bɛ gouvernement ni cogoya la Hasimi de don ne ma fɔ a ka bɔ yen dɛ ne mako t'o la a ka to yen a ka to yen ne ma a ka to yen mais n'a min ma ɲi ne b'o fɔ bi saba pa minnu bɛ kɔ ka kalo kuma ninnu na yen yɛrɛ ka gɛlɛn yen ka gɛlɛn aw bɛ joli ta ye aw bɛ joli ta Faransi ani Amérique aw bɛ joli ta ye aw bɛ se k'o comparer yan sara yan n'a cayara 30 wa 40 Faransi dɔ bɛ 1 million ta 2 millions o bɛ comparer yan na hali ni fɛn gɛlɛyara aw b'a dɔn wa ni kumana dɔrɔn b'a fɔ hali anw yɛrɛ fɛ a ka gɛlɛn wa a ka gɛlɛn n'a ka gɛlɛn a ye na kɛ Buba fana a f'u ye ko n'a ka gɛlɛn k'u kana an bɛɛ ka mɔgɔ nɔɔni yan
aw bɛ hɛrɛ la yan foyi tɛ se ka san bi hali lɔgɔw ye dɔw fara kan lɔgɔ lemurukumuni dabilenni malilɛ fana bɛ bɔ kɔfɛ dɛ malilɛ bɛ dilan Mali la yan jogoramɛ minnu bɛ yan ni nɔnɔ b'u bolo ani maliyɛn minnu bɛ nɔnɔ olu de b'u ka nɔnɔ ta ka d'a di malilɛ ma ne yɛrɛ pɛrɛ tun b'a kɛ yan'a ka ban n'an ka misiw nɔnɔ nana an bɛ taa n'a ye malilɛ la malilɛ fana bɛ bɔ Amérique de ou bɛ Paris yan c'est-à-dire jamana in kɛra dɔrɔn k'a yɛrɛ bila a yɛrɛ ma min ka di min ye i b'o kɛ quoi n'a ka di i bɛ Ismaël Samake kɛ n'a ka di i b'i ka minɛn kɛ 2000 foyi tɛ bɔ a la ale sɔgɔli kelen de taara CNT la k'a fɔ ko État ye min bila miliyari 94 pour fɛnw kana yɛlɛ donc jamana nafolo dir'u ma mais munna a bɛ kan ka yɛlɛ ni fanga tɛ fanga la c'est zéro dɔ na i y'a mɛn o fagali min kɛra Togo président ma taa u ye mɔgɔ 20 min faga Togo président bɔra Togo ka taa ye Hasimi anw yɛrɛ tɛ sɔn Hasimi ka taa ye parce que bi u bɛ Hasimi de nɔfɛ mais e munna e tɛ taa fagaliba min kɛra Dɔngɔnɔdugu la i ma taa o i sigilen bɛ primature la dɔrɔn a bɛ recevoir la don o don télé la a bɛ yen don o don i ye télé dayɛlɛ dɔrɔn i b'a ye n'i ye télé dayɛlɛ dɔrɔn i bɛ sɔgɔ yɛlɛ komi Dadi So tun bɛ yen tuma min Guinée télé la don o don Dadis Camara tun bɛ télé la don o don a bɛ yen hali n'i taara fɔ ni sɔgɔma a bɛ micro ta ka kuma bon an bɛ yɔrɔ min an sɛgɛnna an ɲɛnina fantanw sɛgɛnna policiers kale ninnu i m'a ye min da o kan ka denmisɛnninw bila dɔrɔn fantan den ni bolosurun den k'u bila k'u nɛgɛ u ka tugu kɔ bi u y'u bɛɛ bila hali u tɛ kuma u fɛ hali u t'u ka téléphone ta est-ce que o ye jamana ye e ni Ala cɛ o ye jamana ye a ye n'a fara an kan n'a abutira an b'aw ka fɛn kɛ sisan a filɛ Dawuda Kamara an bɛ imam ma le très digne fils de peur Mahamudu Diko i ka foli bɛ yan ko ninnu tun b'a ka kɛnɛ kan en tant que général maréchal an ni Dawuda t'a bila o parce que minnu b'a bila olu y'a bila olu tun nana nata de la ani fɛn ɲini an ma n'o la o an nana hɔrɔnya ni danbe a ye minnu fɔ ne tɛ kuma o kan parce que a bɛ réseau kan a ye t'a lajɛ coup d'état kɛra rectification refondation sisan ko ko min bɛ yen ko redressement u b'a ye bi u b'a ye sini Ala de ye Diko bila yan n'a ni sera a ma dɔ ma a b'a ni minɛ Diko tɛ kuma faso la munna a bɛ kuma bi a bɛ kuma sini ko maréchal ko ten a bɛ kuma bi a bɛ kuma sini bi de a kana kuma mais a ka goni tuma min aw taara b'a ka misiri wa o don aw ma fɛn fɔ awa organisation in kunu a bɔra Dawuda Magasa ni Diko poche de la gouvernement ka dɔrɔmɛ 20 ma k'a la gouvernement ka 20 ma k'a la kunun ta ni ne kan ka fêter o aw bɛ taa le 5 juin aw bɛ t'o fêter mun de bɛ yen ka bɔ IBK kama o ye anniversaire ya mais minnu sara dɔw sara radio Mali la dɔw sara assemblée la dɔw sara Diko ka da la hali su minnu bɛ u tigɛlen b'aw la su minnu dalen bɛ kaburu la walahi u tigɛlen b'aw la maa ka ni di yan'aw ka s'an ma aw b'anw faga Diko mu o anniversaire Diko k'i ma k'o kan ou bien a ma taa est-ce que Ala yɛrɛ bɛ Diko to yen président ka bon hakili ma ngi tɛ se ka maga yɔrɔ la aw de nana refondation Mali kura bon Mali kura sisan baskettigiw filɛ sisan basketteur ni fɛn u y'u ladi u ka tiɲɛ kan dɔw bɛ kalo kan ko n'u tɛ y'a dɔn u tɛ jouer ko munna u bɛ taa n'u nɛgɛ ko n'u taara u b'a d'u ma munna u tɛ taa u bɛ ɲinɛ k'a fɔ basketteur dɔw b'u ka wari de bɔ k'u ka billet ta ka na jouer faso la u ka samara u b'a dɔn a bɛ tiɲɛ u ka juru bɛ jamana la hali bi mais u taara bagaw de ma parce que mɔgɔ tɛ se ka maga Musa Tayɛri la e b'a dɔn a si ma mɔgɔ tɛ yan mɔgɔ bɛ maga marifatigi la sinon ale de kan ka gɛn a n'a ka staff bɛɛ ka fédération in ci ka bɔ yen ni Mali kunnasola aw de y'a kɛ ni Mali kunnasola aw de y'a kɛ parce que denmisɛnninw b'u ka halala de nɔfɛ comme aw bɛ se ka na aw sigi an da la u ka faso jɔ u tun ka faso lajɛ ka faso lajɛ mun na aw tɛ faso lajɛ pourquoi aw fana tɛ jɛ aw ka wari kɔ indemnité min bɛ d'aw ma aw gouvernement mɔgɔw a n'aw mɔgɔ wɛrɛ pourquoi aw tɛ jɛ o kɔ ça fait olu de ka jɛ aw ta kɔ aw ka to ka munu mɛn n'a ye k'a dun est ce que nin yɛrɛ ye kuma ye aw bɛ denmisɛnninw nɛgɛ
hari waru dira gabu kono na nya men de ras baj ga emission o heraya ha ka dimsunu negen ka tanu ya ku ko ju ayu negen ku negen har bi do ko jurubi ambe amadu tumani turi fo ma bodde ni ade oire ese dusuga sire de ma tete na aga jamana ni jogoya ha aw nu desara dro diku atake imam diko oh abeta warde tigerala oh abeta warde tigerala kamrao na warde dama na warda maya tike na warda maya tike na ya tiga besa ya ela ba wardi diko mauta di minun sara diko mago ba ka warla ni bedron ka manguya nasiram bi fu nga president dani de pareka barka mabe ma kanu meni gelea na ibe tuwa ko wodi harama de nyaay dani bilibili ba sunja tatura maka mifu kanga president kuna di fu nasiram ibu manga me ko fe antum ba ko bora ko diko ya ko ba tu ko ni mami ta fa ga ba no fe har ni mali be bora diko no fe ala be tu diko ko wallahi taala aw ba ko ma aw be munyai ka kuma ke ka defend aw kana defend ala re ba defend ame tu digo ba mbora ko digo ya do be ha ne de ba ko kuma fo digo tere zo kan we ma kelele ne de be ta ko kuma fa ngo do ku ye nunu bi de mena wallahi tere zo ka tala je na ya ba la algerima wole mali be nga digo kelele wole mali be kata sigi officiel présent grebe aéroport kono Denis Sassou Nguesso ya salon dona ka bola ka kumbe ka mine kite na mbona fi ke invité ala nindi mama matse ko tienwo aw yere segena o de ko imse ki da sa ko vai ka nini me te foi ga na an ko e kuru kara ko de ne be dipu ko nyini ga ai ta nyini ga na ka mu gwa mena ko ai ta nyini ga ni jimi aga so ai ta nyini ga ni dumuni ga ka so hari kunu ye jidi ya ngonta pe nga jibiro ni tumemu memba ko horo nyani dambe pasale de adana general digo te bangi kuna digo te obidine digo te foi kuna memenu mbeo luti kanga nya te pengo abeta bakale sigile na baka misiri ko jamana ye fisru wane jamana de wallahi ta'ala ni be fisru wale saraka di tadi malima mo ba mene wallahi kata tukoro bala baka misiri kono kablanye président ka bi o do min be ako ka be fen be dama buwa fane ba kala fen be ako ay I desara mbi kala ka buy o de bina be o de be terena dans la boue ana kalon tige ba katara Qatar kabrala ka digo da ma se Qatar kabrala ka da har aéroport ama ya nyela ma be be kalon do tige me kalon do ni tige kalon bilibili ba ni kuma na buwa bula be diko ko mba ko be mba ko si na ka di bana ko ka duna wuli ne ko tema ji be tiere ka ni diko jengera domine folo de bena mba bongo mora ko bu manga me antumba ko ambora ko diko ba da were ani maga saube ani dani de pare ani nasrao ai ba ko ge na bora ko ye apre awa ni na dumoro ye apre awe ka nga fana bane ye apre ai mumba ka daula la ai mumba ka mandiala ai mumbala ite ma fe obe be me ala ba fe ne ta fe c'est ton problème fe me be bola jamani na be kalo hasini yere wolo ambi foki wala nyuma do ni ka colonel duru ka barka da kiye amma go tumbe ni président façon de là hasini ban hakili di Thomas Sankara la ban hakili capitaine John Jero Rawlings ka foka ke e ay kumala ye mama ay kumala atiki tise fuila wallahi dumuru para atiki te puido e hasini ye kuma chamana ale ba kene ka foka activation anga terrain wulila hasimi ka barka anga terrain wulila ko hasimi ka barka tanga meta président mesiu tanga meta ambisi ni tiye bi kono kika tiye ko maw be min fi ma wotui ni be kuma drome kana gi poshi la ikana ma ka wari mine me ni tiye na har na be mo nye pre afo bi sababa
sugu kono sawapa ne yɛrɛ commerçant de i b'i sigi tuma dɔ hali 2000 i t'a feere o ye hɛrɛ ye jamana ma o bɛɛ la kan ka ceinture serré ka ceinture serré mun na de embargo bɛ yen tugun wa Faransi ma gɛn yan mun bɛ yen sisan min bɛ yen ka kɛ maliyɛnw ye an dɛsɛra o de la président n'i ye nkalon balabala tiɲɛ bɛ n'i sɔrɔ yen tiɲɛ fɔ maa ye i bɛ lafiya minnu y'a mɛn hali n'a digir'u la u bɛ lafiya k'a tun y'a fɔ mais ka nkalon minnu mɛnɛ k'a manamana walahi tiɲɛ bɛ n'i sɔrɔ yen i bɛ tila k'a malo mɔgɔw ɲɛna kuma ye nin de kana ɲini yɔrɔ jan dɛ a bɛɛ kalo kan de Diko bɔra M5 la sisan bɛ cogo di u bɛɛ ma karata fara ka y'u yɛrɛ ɲini yan M5 bɛ yen tugun wa Modibo Sidibe b'a la Salama b'a la Madame Si n terikɛ Mohamed Ali Badjili a b'a la Konimba b'a la n bɛ se k'a f'i ye Ben b'a la Umar Mariko b'a la Diko de olu fana bɛɛ labɔ wa tiɲɛ bugu mana jɔ kalon bɛna bugu ci po wallahi sisan furukolankolon de bɛ yen u nɔrɔlen bɛ furuko in na dɛ M5 foyi tɛ yen kuma mugu dama ka walidenw ɲini walidenw ka san 1 san 2 foyi ma k'olu ye hali bi a ka bɔ hakili ma ko maaw ka nin ye k'i ma kun de n'i taar'o sɔrɔ i bɛ mun f'u ye ka maaw labɔ a ye tugu an kɔ polisire kale ninnu u lajɛ u bɛ yoli la dɔrɔn daw la a bɛ ta ka ɲini olu kɔ u ni maa ma jɛra u y'a tila bɛɛ janfa walahi olu de ye janfantigi ye u bɛ baga mɔgɔw ma ko mɔgɔ olu yɛrɛ de don aw kana kɛ Diko ye mais minnu sara don so minnu tilala u tun se mɔgɔ min don mɔgɔ 14 o so kelen tɛ se ka d'olu ma u ye so min tila di olu na so kelen tɛ se ka d'olu ma so kelen tɛ se ka d'olu ma k'a yira mɔgɔw la aw y'aw ka mɔgɔw di u sara mais an b'aw ɲɛji cɛ o de tɛ kan ka kɛ anw ye hɔrɔn de an bɛ se ka s'u ma cogo di an malolen k'an y'u labɔ k'u ɲɛ don an ɲɛ na ko n tigɛra aw la an t'o kɛ an b'a fɔ n'a ka di a ka kɛ n'a ka di a kana kɛ an tɛ gouvernement na a b'a fɔ ni min bɔra mɔgɔ b'a fɔ yanni ka baga Sokalima Asimi ne tɛ foyi fɔ Asimi ma fan kɛ o Asimi de y'an labɔ wa Asimi nana de k'a parachever aw de y'an labɔ an de bɔra n bɛ mun fɔ Asimi ye mun de kɛ n bɛ mun fɔ a ye olu b'u sɔn sécurité b'i sɔn u bɛ kan ka jamana hali n'a bɛɛ man ɲi n b'a fɔ aw yɛrɛ de aw min bɛ gouvernement na fɔlɔ n'a tun jɔra i bɛ k'a tun tɛ bɔ n ko gouvernement de tun bɛ mɔgɔw wele ka dɔ bɔ fɛnw na ka kuma commerçant fɛ a y'a kɛ tan mais a bɛ yɛlɛla dɔrɔn an bɛ ɲini ka zonzanni bo ta ka taa feere n'o ye hɛrɛ ye n bɛ kankari min da Asimi ye Asimi ne y'a fɛ ɲinan ko Mianga fanga bɛ diya trop an t'a kɔnɔ bi ya n denkɛ Adama Jara i bɛ Mariam Danbele a ye fasa min da Asimi i bɛ tila k'o tugu a la n m'a f'i ye ko ɲinan bɛ diya n bɛ min fɔ Asimi ye ko in ye Asimi de ye o sinon gouvernement kɔni bɛ yen dɔrɔn fɔlɔ yanni loi in ka voter minnu b'a fɛ o ma fɔ n'a ye loi voter a ye Sokɛli janfa anw bɛ b'a nɔfɛ sisan aw ma kɛ sew komi ale ye mugutigi ye mugu tɛ min bolo min da t'a la sen t'a la aw bɛ bagali o de ma munna aw tɛ taa Asimi kama ko munna loi votera an m'a promulguer yan pour que aw tɛ kuma o la u y'o bila pewu ko in ye nako de ye walahi a bɛɛ tɛ dɛ mais caman bɛ kuma la nako de don jamana bɛ se ka to nin polonbala in n'a kuma mugu la maaw bɛ ɲini ka sa masɔnw jɔlen don cɛncɛnfeerelaw jɔlen don an bɛ fɔnba olu bɛ so ɲini san joli u dɛsɛra k'a sɔrɔ dɔ bɛ farala sogo kan dɔ bɛ farala malo kan dɔ bɛ farala tulu kan dɔ bɛ fara fɛn bɛɛ kan hali bi ko an k'aw soutenir an b'aw soutenir aw b'a hɛrɛ la o tuma mun de don essence tigiw sigilen bɛ k'u da wa n'o wulila k'olu ye patriote ye nin de ye patriote ye dɛ n se ye nin ye n bɛ nin kɛ Sankara bɛ na tuma min Burukina tuma min a sara bɛ 60 ni kɔ de la Sankara de y'a kɛ 27,000 Sankara sara 27,000 aw dun an kana malo dɛ parce que aw de bɛ fanga la wallahi
ni maaw y'a dɔn ne tulo la Bubu la a filɛ an tigɛra o la m'an ta yafa aw ye m'an ta yafa aw ye parce que aw laban b'an malo ko bɛ yɛlɛla cogo min a tɛ jigin a bɛ yɛlɛla de dɔrɔn embargo in tun y'u sutura de sisan embargo wulila o min ye min ye Laji Keyita o bɛ dɔn sa o n'i kumana hali n'i muso ma embargo don n'i muso ye na tobi ni kɔgɔ ganna la embargo don n'i bɛ taa jɛgɛ san embargo don n'i bɛ taa tulu san embargo don n'i bɛ taa nɔnɔmugu san embargo don n'i muso ko ci cogo embargo de don sisan embargo wulila k'a bɛ cogo di solution t'u bolo u bɛ se kuma dɔrɔn de la solution pa a t'u bolo pa ka walahi a t'u bolo Ismail Samake n'an bɛ jamana in kanu an ka kanu tiɲɛ kan an ka sa tiɲɛ kan hali n'a man di mɔgɔw ye maa o maa mɔgɔ balo maa o maa ne da u tɛ n sa don dɔn u tɛ n balo tuma dɔn Ala de ye n da a bɛ n faga awa Ismail Samake i terikɛ bɛ se ka kuma yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ cɛ an tigɛla i k'i sigi o tɛ fɔ ne ma dɛ faama ka mugan tɛ ne kɔnɔ Diko yɛrɛ ka mugan tɛ ne kɔnɔ ma ji min a bara ma dumuni k'a fɛ yen parti politique tɛ Mali kɔnɔ min ka mugan bɛ ne kɔnɔ n taara i ka so a tɛ yen donc ne bɛ kuma Laji Keyita a bɛ fɔ maa min na Bubu la fana o tɛ fɔ ne ma ko wagati sera e b'a dɔn n'i y'a daminɛ dɔrɔn n bɛ taa n'a ye n bɛ min fɔ Asimi ye aw kana Guinée bila aw kana Mauritanie bila gɛlɛya wagati maa b'i teri de rɔ Côte d'Ivoire ka na de an ɲinɛna l'impôt kɔ de an ɲinɛna aw ka magazine ye kɔ n m'a fɔ aw ka yen bila dɛ mais aw kana ɲina Guinée kɔ aw kana ɲina Mauritanie kɔ parce que olu ma sɔn olu y'aw dɛmɛ président Doumbouya y'a jira ko papier ko t'a la a ye Mali ka marchandise d'a ma o ka ɲɛ k'a fɔ an bɛ kɛ vice-roi k'olu ye Ala kana aw ci a la aw kana Guinée bila aw kana Mauritanie bila n bɛ se ka min fɔ aw ye o ye nin de ye an tɛ maa fɔ an bɛ Mali sɔrɔdasiw de kɔ ne tɛ maa si kɔ n tɛ maa si kɔ n bɛ sɔrɔdasiw de kɔ hali ni ye Diko ni sɔrɔdasiw bila n bɛ sɔrɔdasiw ta ka di o walahi Mali tenitigiw n'i y'u bila bi ko soit kɛ Bubu la Mali tenitigiw ni Diko cɛ n bɛ tugu sɔrɔdasiw kɔ ka Diko to Ala ye n seere walahi maa kɔnɔ ko maa ko de don maa ko tɛ o mais olu de bɛ sa Firida ka ca olu de fɛ yen yatimɛdenw ka ca olu de fɛ yen aw b'aw ka wari minɛ na aw bɛ hɛrɛ la climatiseur b'aw fiyɛ la aw bɛ V8 kɔnɔ aw b'aw jɔ la hali bɛ kan ka ceinture seri o ye ceinture jumɛn ye ceinture tigɛra fɔ a bɔgɔtira an tɛ foyi seri tugun aw yɛrɛ k'a seri voilà wagati surunyana min bɛ yen i b'a datugu n'o ye ko ka wele Asimi na président Asimi de bɛ muru mɛn na nka sinon a kan ka ninnu bɛɛ gɛn k'u bɔ yen de ka régime militaire nati k'a baara san fila Rolex y'o de kɛ n'a banna a b'a d'u ma sinon ninnu nana sɛgɛn de tun b'u la a tila bɛɛ somɛri u tun tɛ baara la o de la sisan i ma ye u bɛ kan ka bonya u bɛ mɛnɛmɛnɛ na Laji Keyita komi buteli kɔfɛ la e tun bɛ sɛgɛn na e donna V8 kɔnɔ i bɛ miliyɔn ta par mois o de la ni min kumana bɛɛ bɛ kɛ jeli ye komi Asimi Asimi de ye n ci Asimi y'a dɔn ta Asimi y'a bɔ ta o tɛ dɛ u bɛ hɛrɛ min na sinon u ye Asimi neni yan'a ka na o yan'u ka na u ye Asimi neni o militaire a ye taa kan kɔnɔ Asimi bɛ mun dɔn a bɛ marifa de bi o bɛ fɔ wa Asimi bɛ wuli 4 heures Asimi bɛ wuli 2 heures Asimi ye fadeli tout pour ka t'u nɔ la Mali ko tɛ dɛ ka t'u nɔ la ne tun ye Bubu la ka kutuba ye n'a diyara i ye salamu la bi an bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ma diya i ye i ka barama du sɔgɔ i k'i ka da kari ne tɛ s'i ma ni n bɛ s'i fɛ yen Ala ka ni minɛ ka t'i fɛ yen k'i deli Ala i kan'o kɛ n'i b'o kɛ don min ni minɛ ne ka taa faama fɛ yen ka taa deli ou bien ka taa Asimi fɛ yen ko parce que n ye nin bɔ a y'a di yan ni n y'a minɛ san pɛrɛn ka n kun ci Mamadu Fofana i bɛ yafa ma parce que n dusu tiɲɛlen don bi e yɛrɛ ka radio ninnu tɛ kan ka san o i ka radio ninnu b'i bolo ye Mamadu Fadiga u bɛ ɲini ka jakuma bo ta k'a feere ko hali bi kan ka ceinture seri ceinture tigɛra an tɛ foyi seri tugun n'aw tɛ se dɔrɔn aw bɛ taa ka bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na un point un trait nin tun ye maréchal général Bubu la le général de Diko ne don hakili to bɛ nin kan salama